Nini gunto te kelen ye. Nini gunto makan wa ni ye dankun ye. Dan bɛ siri dankun na ale tɛ sigi bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni Balimono cɛ Fulakɛ Fama Bakari Sangare Namara Fama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔni ko radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare Namara Fama Seko ani Dɔnko kɛnɛ fɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ Fɔlɔduma kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare Namara Fama radio Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye. Anganye wala danguno Anganye wala danguno Beado danguno Anganye wala danguno Dangu mejini ashabato Anganye wala danguno Anganye wala danguno Dangu wala bunde Dunduye wala danguno Molo dangu wala bunde Anganye wala danguno Dangu wala bunde Dunduye wala danguno Dangu wala bunde Anganye wala danguno
foli ni tantuni waleɲuman dɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di mandeni wasolo donso kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donsokɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo foli kɛrɛnkɛrɛnnen o bi taa bi tile in na ka di donsoya lafasatɔn fɛn fɛn ni olu bɛ farafinna farajɛla an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni waati na ka fɔ aw ye ko aw ni ko aw dansɔgɔ aw danga se aw ka jamukan mandi ale ka jamukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ gingirilen fi simo sɛgɛni kankuru maɲumabalu olu ye tɛgɛla jelimanw u k'a dɔn k'a fɔ olu ye nin ye o waati selen ye ka taa sɔrɔ kumaso la kɔlɔsilen do bi kosɛbɛ aba jakite muso aka aba ka taa se kɔkɛncini ayidara ale ma réseau mamilo ni radio arc-en-ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la ni waati na bamakɔkaw fɛ yen tonton Bekayi Kɔnɛ El Hadji a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se radio arc-en-ciel tigi ma tonton Modibo Fode Sangare i ka dɔn k'a fɔ jigiya minan talen don k'a sigi i ka dɔn k'a fɔ donsoya lafasatɔn fɛn fɛn ni olu bɛ bi i ka dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i ka dɔn k'a fɔ ka di olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bonyabaw ani an nadiyabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ani an kanubaa minnu bɛ yen an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u bɛɛ lajɛlen fo ni waati na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ an bɛ Buguni ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo dugu maramansaw ka taa se jamana maramansaw ma an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di olu bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ baba gouverneur a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se an ka kɔmpoli ale ma an ka commissaire boli de ko don ko ne ko kan ko ka dansɔgɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka dɔn k'a fɔ jɛmukan jigiya minan talen don bi ni ka sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli a n'a ka cɛdenw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ yarɔ kobaw caman bolodalen don ka dɔn k'a fɔ ni duwakun nata min ni a bɛ daminɛ sini o koba ninnu na ka dɔn k'a fɔ an bɛna sɔnni sigi kelen pe kan bi ni o ye Bayade Madu Sangare peni ale suma yɛlɛmalen kɔfɛ a ka tile 40 sarakabɔw olu labɛn ni Ala sɔnna a ma alamisa don ma ni a bɛ bɛn u ti kalo tile 8 ale ma u ti kalo tile 9 ni o bɛ bɛn juma don ma o na kɛ tasibila belebeleba ye ka ɲɛsin Bayade Madu Sangare ale ma ni Ala sɔnna a ma an bɛna an da don kunkun ni o ɲɛɲɛ na bi ni ka o walawala k'o di kanubaa ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ an ni jigiyabulon ɲɛmaaba président ba karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ labɛn minnu ka dɔn k'a fɔ bolo dalen don a na i da don olu la ni ka olu walawala ni waati yɛrɛ fana ma an t'an bolo ma an ka dankɔrɔba dɔ bɛ yen ni ale ka wulikajɔ bonyalen don bi an ka donsoya in fana dɛmɛni na kosɛbɛ ka don an ka togodala duguw la an ka donsokɔrɔba minnu bɛ yen somakɔrɔbaw donsoya yɛrɛ fana kanubaa minnu bɛ yen k'olu sama k'u yira bɛɛ lajɛlen na ni o ye karamɔgɔ Isaka Mayiga actuel media ni Ala sɔnna ma an fana bɛna ɲini a fɛ ni waati man tan tigɛ ma pepewu ni karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli ale ka intervention banna ni Ala sɔnna ma an bɛna a ɲini a fɛ a fana ka don i ka dɔn k'a fɔ jamukan ale kɔnɔ nka i ka dɔn k'a fɔ kɔkɛncini Ayidara an foli dilen kɔrɔ kɔ Buguni a n'a nukandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi Moribo Simaga Meri Moribo Jan an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a bonya bɛɛ kɛnɛ ye ale kɔnɔ Saka Jakite Chateau ka taa se Sawani Segu Jan Batrena ko den ni dankɔrɔba ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in ale kɔnɔ bi Fatim Sidibe ale bɛ Faransikaw fɛ an kanubaa don an lafasabaa don a bɛ kɛnɛ in kan bi an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka taa se karamɔgɔ Boli Tarawele Lamini Boli Tarawele ale fana ma ko ne ko kan ko lagare kow bɛ bolo jumɛn ma kɔntɔn boli tigi kɔkɛncini Ayidara an bɛna duman kun fɔlɔ an b'a ta Kalaka Saka Balo ale yɔrɔ an na kɔrɔ yan bi i ka dɔn k'a fɔ masabilakaw fɛ olu ka kɔnsi belebeleba min ni a kɛra a ye min fɔ donsow ye an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ ani ta ani bɛnɛ Koni ngurunde la konontone maduzina vetumawe manano yalla babroni la konontone manano nimbetoma koni ngurunde la konontone morifantigi non nimbetoma kɔkɛncini Ayidara bi tile in na foli ni tanto ni waleɲuman dɔn o bɛ di donsow ma somaw bi fo domaw bi fo wayimbaw yɛrɛ fana ka foli bɛ yan kɔkɛncini Ayidara ka taa se dusukɔni yɛrɛ fana kanubaw ma fɛn o fɛn e ko kɔntɔrɔn ani sanɛ mande moribɔnaw bi tile in na foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ye aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye k'a fɔ aw ma k'aw ni ko aw danfarima nin ye aw ka jɛmukan sanuman jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲa 19 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 ale la keri o keri nɛgɛ kaɲa 13 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 14 na kɔkɛncini Ayidara ni y'o jɛmukan sigilen ye bi bonya ni karama ani baro duman caman ka taa se foli duman ma ani dɔnkili dumanw caman fana ma donsow aw ni ko kɔkɛncini Ayidara donso minnu bɛ tuni kɔrɔ den ka tuba kɔrɔ den ka fɛn dɔ faga ko ka segin kana n'a ye so kɔkɛncini Ayidara an b'olu donsow de ma bi tile in na k'u ni ko k'u dansɔgɔ minnu ye sogo faga fura dɔn
Kokentini Aidara munun be jobo chaman noni. Sogo nyamalangari be munun fe. Bikle na ne no lu de do. Bi ne bi na lu baro ni ka lu la ni sodia. Ramo ba wo kelen bela jene nga bunya kono. Kawako. Kokentini Aidara ba munon kuti. Ko tombe bolo la ko bolo ere fana glume fendo fana na. Munun te sansoro ni jurute. Deme ke ba ni deme ke ba. Rafina klebi en fambulo ale faire. Kokentini Aidara funga tabla frajela ma. Korole ni kanumba fembe. Korole na fasa ba fembe. Ambu bela jenen soro ni ku foku ni ko ku dan farma. Sherifu Jen siglembe kaba ko chama ka. Wa Sherifu Jen yire fana yeye ko chama e. Kaba ko. Kokentini Aidara munu salo kono na ulabi. Amita États-Unis ka uve. Salfutu wala ka kalande. Mohamed Jabate Kadhafi Sigi faga donso sama faga donso wara faga donso Mali faga donso Surama kone ko kani ko ka dango namana fama ka mobility ki kone ngurudi abarka e dodji caravan more fantigi na be yalla kabako abarka e jigi yakuma chama ninga ba moyo beto ko manye babolo nende yalla kono ndone ani wala kono ni me yalla kone ngurunde yalla kono to more fantigi na be yalla Kokentini Aidara mar fatigi ni donso ke tekelenye Yerifuge so fogala ira fana ni donso ke tekelenye Donso ube mi bikle gaina akoni na frashini donso ni na frashini ngene donso fantigi na Gerele fils mo sagane kanguru tagala jelima amagani ninga ba moyo ene munu mana kumeso mana fe ni nijugu yenywanye ni yu fo ko nijugu ni sokoma Kokentini Aidara numi lamine ife ko de mandu ye kone ngurunde yalla kono to fantigi na be doma Nindo donso yambu yakusebe Buni donso yambu ya nindo kusebe masabla ka ufe Bikle gay na mbe fuli di masabla ka umaye kono ndone Kata dan tokoro jaga kone ngurunde Nyenu kono to manana be yalla ni ko kabako Kata jera ka ufe bikle gay na dagaje musabe amakele man jitola de Kokentini Aidara munu nye dambakle Munu nye dambala kulukulu Namara fama bene olu de bikle gay na kuni koku dansa Radio e Arc-en-Ciel e bisheke ani kono tom buru kele Studio professeur Bakare Kamia ale tokola so kuma so bele bayin kono yambi Nebe yambi ka baro ni ka ulani sodia Soma au niko Woninka uka bolokro sedu bajene bade Keriba kumfale de bikle gay na ka bunya be kena Kone ko kane ko Kolobe klubali suma de ni koko de makononka uka magunyaji Allah Nyenunga uka bana miningala mandale mbe nyenunga uka masaja kone Bamu ndemba mana Boubacar Jara Abe Francis Kaufé Everi 91 Lamine Boli Traoré be Yakuba Berté be pre Fatmata Sidibe Dumba kone Museni Sangare be kono ware Kaufé ya bayo Jurufa kono kono Mumuni kone dangoro bayi kaniko Francis Kaufé ni watina Mamadou Boubou Tra Amen Bela Jenen Soro Ninko Mamadou Boubou Baba 45B Contre Njawe be Francis Kaufé Danan jotani Danam Richard Kokentini Aidara ne ma fuye ngo cheya kadi ni chetiki kadi ni cheya Buguni ka ko lasne jalo be buguni ka uve Suman ngoroshima kone Rabu batigi ni jiritigi Nana yama kune ko kaniko Abarika kanuna na marafa Brahma siri betripani yorode kune ko kaniko Folini tantoni walen madon obedi kanumbani la deba ukelen bela jinema ka fo awye aw sokolendo aw ka radio mandi alela ni oye radio Arc-en-Ciel ka bo buguni ka ufea bikle gaina ambe folini tantoni walen madon kren ka di bela jinema fo iski yorola e garo ka fo munumbe lameni na bololo siraw fe ni wati na foli kren ne bedi u bela jinema ku ni koku dansoko aya partager ni ala sonama bibaro ale kadi kusebe ka sababu yake kuna funi ndi ubina ke karo ka fo jemkan ale kono soningo ani Cheikh Marou Tembeli association Jigia Blom président
ani o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ jɛmukan ye ale kɔnɔ Kokɛntini Ayidara an ka diɲɛ ka sira di karamɔgɔ Seguba Tarawele ale ma a ye min fɔ Bugunikaw ka sogo sayiri Umaru Nɛgɛba Tarawele ale ɲɛna an ka diɲɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ wala dun so ife dun so wala dun so ife o kwata diri ne wala dun so ife o ini sa ne wala dun so ife diri wala dun so ife nagaba ina wala Umaru nagaba ne wala dun so ife Kokɛntini Ayidara sansumaya dalen de don an tɛ donso dɔ bila o ka taa wagaro yaala Kokɛntini Ayidara kana an ka naja wa dansɔgɔ naka doso wala suba Umaru Nɛgɛba na nagala dun mana fiɲɛna ta k'i la ɲɛnajɛ dɔɔni Jɔn fana wuli k'i bila cɛ bara rankan dɔ ma nɛgɛtigi ni mɔgɔ tɛ fila ye mama jɛn da ko ne ma lon don ko n ka ŋɔni fɔ o janjo kɛra kati dansɔgɔ cɛnda kunna numa lola kulukɔrɔ fana donsokɛ min naɲinitɔ filɛ Seguba Tarawele fɛ nin don a barika Seguba Tarawele walakarakɛ golo la Kokɛntini Ayidara ani Seguba Tarawele ɲɔgɔn kunbɛn cɛ bɛn o cɛ bɛn nɔ Kokɛntini Ayidara a ye donso sogo d'a ma o kɔfɛ Umaru Nɛgɛba Tarawele i ka dɔn a ye dusukɔni jɛmu ye a y'a diya i ka dɔn k'a fɔ Buguni dusukɔnɔ animateurs bolo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ Bakari Sangare Namara Fama a barika a ye kɔnɛ an natɔla dugujɛ n da fɛ a barika kun ka ɲɛ 7 sogo 7 Kulukorokaw ka maa ma tiɲɛ t'a kɔnɛ Kulukorokaw fɛ yen bi an bɛ dankɔrɔba in an b'a fɔ donso duman don dɛ siga t'a ka donsoya la Yamari wele ka bɔ Senba kɛ Yamari Janyona Buguni Umaru Nɛgɛba ye min kɛ donso ye ten a kɛra la ɲɛna siga t'o kuma in na tɔgɔ de man di bɛɛ la na n ka donso wele sɔgɔni Seku Sherifu an bɛ Buguni donso bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a fɔ bi karamɔgɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele ale ka nin jansa dumanba in ale kɔrɔ an bɛ taa Ɲarakɔkaw fɛ yen Ɲarakɔkaw ka Ɲarakɔya jan bɛ yen Ɲanɛgɛlakaw ka Jakarija bɛ yen Ngɔmɔni kɔnɔ Bakari Kɔlɔnbɛ Jasolakaw fɛ yen Kokɛntini Ayidara ninnu ye donsow ye tɛgɛ lajɛlenmaw fana Kokɛ adamaden ni jakite an kana ɲinɛ a kɔ Borojo denkɛ Bugunikaw fɛ yan kɔnɛ fili bɔbɔ ka kaladen bɛ Bamakɔkaw fɛ Cɛkɔrɔ Jakite nankana dunu ni mana f'i ye kabako dansɔgɔ Umaru Nɛgɛba i ba wololen fɛn na bɛɛ hakili jigin Sangareji koma la donso koma kɔnɛ
bari bama kunfin wolowi Yusuf Sangare kone ko kane ko karanka ka be fa to bribe ko ganjini Aidara la ka fo baro ngone ya donno ngo koro kelembe ka sigiso ja koro ma sigiso ako kale ka dunso ya to kera sa ko na fora ko sogo minyi karo ka fo dankari buna na maduna dugo dugula ko buna na madun ka ke ala kama ko kale ale to briwele na ale to briwela wallahi kabita o abito to bulo ya kelempe ini sogo yetere gausu kiasu klubale ko be bolo jumema ene ko idan sogo Lamini Buli Traoré am fa mana nyama ko tigo danan jotene danan brisa tege ko na control matiki ko kentina Aidara control don so bolido nama soni ngoro jebleni marganye dan sogo nana dengal ngo wele furuga nga segi jalo wele silencieux umara nga wani na kana dunone miyana fiye wasu kalu berde lalabi kala kisse légendaire o fana tunu nauti eblé trabu dalaw ka jene berte wasu kalu berde lalabi ema kabri lalabi tunu na dro nyana film blara karo ko dusu ngona animateur la nangana dun no te ni jem kantu min tu mala ka kenye ko ganjini Aidara orange mu netu me kambo kele mori ani so jalimba atume welele kesi sa ko na mara fa ko mbala ko ka jem kan na me natuma patanti orange mu ko ganjini Aidara atume bambu ganji oh nga lalabi sakoro anjigi dale me check ma bawkan el haja mi sobe klekle mori ko ne za wakati ginoti ki ko ne umara nga ba naga ka fa fi ba na naga na dun ma ndo fie Traoré Chérifou ni be dun so wele do be shula do yere fana be nyana mana ko ne ema ko klenka ko be fra seru janko me dun so batunu na ko non ka kalande ko ne sama ki Touré you don't valide batiki don't valide dindigi don't valide fanata idaduna ko saru ibolo idaduna ko wadi ibolo ya siri bebe makono sira la ko ne ba ma faya ko ne ya idaduna kidia fonia diablo ya de kodo ne be sokoni segula tolonga bekle gayna ko ne troba fake battery na ko dengue ni ma dongo dongo fana abi fana ya ki banda ya ko ganjini Aidara ni medda ndokoro solo la klonga bikle gayna imana marifata ale croquette nye ndokoro boba la banda kono o ka ki ko ganjini Aidara boba tu nyentana donche yaro koro bisama watimina anyetunte ko la tabata ka kurota dondo ndokoro boba ani dunso utemento kana fele bolo ay dunso la jo ka jo bane ko min enquête mena ya 500 kayeta ko metri dama do kabita min enquête nge safre 600 nagaba yoro lo aka dunso dendo e karo ka fo kinimule enfant bolo mina ba ni minna dan docteur ka docteur na ngode odo tara min enquête mina bolo ya klempe budi ni kute fla o dunso bana mama jeni Aidara anka kuma la clé o dunso do yara Seydou Sidibé me gara lokaw fe ngini ngoro ala kandala akunta mane tinte brebo fala ko ganjini Aidara na klo tundu nan juru seyna ni ma wala kala ke ye balo wallahi atumbe fendo clan kar musangare tunte tozo ya pengandi tole ko ganjini Aidara domina ale ya bulu la bandak be faga do ay dagge tura ngushi danga tura intari bi karo ka foko dige kono odo dangoro bay na dusuklo ne kishi jigida so kandala dun ni ma dongo nana fa furu muso wiye ako kale ka dunso ya bana mena ja koro do fana bola satai kaba ko mana mani ki o ga ki satai imana do wula fa nani wula bana ngono kala mana chela o ka ki sababu ni wani jalanda ko tedri ni ko o ka ki sababu ibulo la imam ko ala sababu Filibo boka kalande chakoro jakte abarka sangare ji shu sangare abarka neka dunso kebe masabla ka ufi froko kone
ni nana no ni ma Seydou Diakité Umaru Negaba ne ga nana fi ba foloy Donso mancha ka je ba ko ka je muso ko ka je wulode ngo ka je koroke ko ka je donu ngo ka da ala kumangani karamo kumangana ka do bula fandani bula banda ka warakalanga ke safri pamamri atoro mayanga mafodi amaka Jabate Bashi ni ko ni yoro ni be hakli tigi dangoro ba dola kon ka donzo kuna wolo buguni kana donzo kuna wolo bamako e ma sakoro ka ukadra mani ko mewa chef ndi ndra wolo nega ba flambulo nega ula dakele ngulango mbeta shukile mbaro kafe wati mina nsira fe o ba sura te ku ta ere to ere lo ngo chef ndi ndra nge konenti so kone kana baro kon ken chodo kasaki katabu guni ka ufe kone ma donzo so godo wangone nana baro min kama ngo baro infana bi kede ako kabi ka ikisra kramo kela ko ki sara fana bala ko kantin aidra kabi boko wati mun odo abarka e jina vendo bri baro dia tona anana ni zani chama ne mangalankele kana namara fama fana wala ko kabako donso mancha ko dawda be badu ga fana chemanu ngala la tembi wele ko dadiri barigani jera sanyo kamera dale na kota diri ba mulo ya kota jenda mama jenda nisu dondo ya nalanganda ay nalanonga nalano dondo ya nalangama Folini tantoni waleñma don o ye aw bela jenen tay fo aw sigiro la karo ka fo ambe foli krenkrenen di ankanu bana la fasa baw kelen bela jenema nitunyi seguba Traoré atumbala ka buguni ka Umaru Negaba Traoré sugu sajiri atumbala ninka afrikala ya doni flababa ka kalande karo ka fo ninkera bamako ka ufi shaba trena karo ka fo shaba trena ni don benani dusungone animateur ka jere jeklu ba mimbe ko rakimali o kurmo karle karo ka fa benani o don fana e adon kramo Umaru Negaba Traoré ni donso sogo wiye mali sogo tumbala kata se mina sogo uma ko gantini aidara do are dagwe golo do di bakar sangare namara fama ma dagwe shi sanga tunga chakku sebe ado ntara di ta deni barude draman dum ya dekro alema karo ka foninka alela ni sodia odo numuke kalne ka benson nege yaro ka fa barka e kaneson karo ka fo mobli kurakeli ko ale numuye ko ne fly anga sababu bora Umaru Negaba Traoré alela ambe folidi Umaru Negaba alema amba na jako manyo anaka kalande ambu bela jenin soro ninka ufu adama fotiki jara amba soro ka fo traka bugula ka ufe ni watina adama kabiri minam so kelen faga donso soko ko in ko bala ka nyetunu nga be famu barsabla Umaru Negaba to soka fo ko kala nunu mbe fe ko ki jamfa wa ndaro femindo amita ngmayala ka ufe ngmayala ka shuche ngmayala ka adama kone ane akroke baba amba usoro ninka ufu ni watina ngmayala ka ufe ku ni ko ku danso dankun kene kan siduba ka ufe bi ambe siduba ka drisaba amba soro ninka fu ambe folike alama hinena jeli dagaba ale ka dembaya ambe foli di u bela jinema ko la ka tiensuma ka ko fo dangro bagni ale kro anya fo aw ñenete ni la sunama ani Cheikh Umaru Tembeli amina ñwan soro soningo yaro ka fo jemkan ale kono amina andado yaro ka fo Maru Sangare ka klebina ni sraka bo me abina ke alamusa do ni obibe utikalo kle shekin alema yaro ka fo ni obibe alamusa natama juma mi mena da o ka no bibe utikalo kle kononton alema do songoni fo ani do so ya de meton fɛn ni olu be u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛna su kelen tasibila k'a ɲɛsin Maru Sangare baya de peni i n'a fɔ maa minnu b'a la ni ka lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan olu ɲɛ b'a la cogo min na u bɛna o tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛna o kɛ Maru Sangare ale ye konsi tɛ kalakalala kari tɛ i k'a dɔn k'a fɔ nka waleɲuman dɔn dɔrɔn de don ka ɲɛsin Maru Sangare ale ma hakilina caman bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ baro in ale kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ jigiyabulon président Cheikh Umaru Tembeli sɔni ko an n'a bɛna i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn sɔrɔ baro ale ana lebina ñwan soro baro ale kono karo ka fo ani Cheikh Umaru Tembeli ye ñwan soro karo ka fo baro kono karamo Cheikh Umaru Tembeli ini ko e dan soko
ani ko basi t'i la basi foyi tɛ n na alihamudulilayi e bisimila k'a dɔn k'a fɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na an y'a laɲini i fɛ i n'a fɔ an b'a la ka kunnafonidiw kɛ cogo min na Buguni n'a nɔgandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na k'an ka woro 10 di donsow ni somaw ni domaw ni jinɛtigiw ma an ka belebele min tun bɛ an fɛ yan ni an ka dugukolo ka dɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba in ale kɔnɔ a y'a ka diya farafinna ni duguba ka dɔgɔ a la n'a sen ma da yɔrɔ min na ka taa cɛw la tulon kɛ juin kalo tile 30 tɛmɛnen ale tununa an na taari da dugufin ni dugubilen cɛ i n'a fɔ ngɛrɛ mansa an y'a mɛn ko aw kɛn bɛ ka waleɲumandɔn fɔliw dɔw labɛn a ye k'a dɔn k'a fɔ min ye a ka ye waleɲuman minnu kɛ dugukolo in kɔ ka donsoya in kɔnɔ ko a bɛna a yira maaw la k'a fɔ ko ani maa dɔ tun bɛ jɛ la a ka d'an ye bi tilegan in na a k'i da don o kumaba ninnu na ni ka olu walawala an ye. Bakari Sangare Namara Fama k'i fo. i dansɔgɔ. Ka Buguni bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. i dansɔgɔ i ni ko Cheikh Umaru Tembeli. Parce que ne Buguni fo i tɔgɔ la mun na e de kɛra sababu ɲuman ye sisan ka hakilina sɔrɔ ka émission sigi kɔrɔ ye dankun kɛnɛ arajo. i ka connexion ma ɲi dɔɔni i bɛ segin a kan. Radio Arc-en-Ciel sanfɛla la. i dansɔgɔ. N'i y'o émission sigi Arc-en-Ciel kan. O de la n'a ye sira d'an ma k'an ka don an bɛ Buguni bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. i dansɔgɔ. Ka tila ka Mali donso den n'a ba bɛɛ lajɛlen fo. i dansɔgɔ. Ka somaw fo. i dansɔgɔ. Ka jinɛtigiw fo. i dansɔgɔ. Ka wolomaw fo. i dansɔgɔ. Ka Mali dɔnni dunden bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka hakɛto ɲini k'u fɛ. i dansɔgɔ karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli. K'a f'u ye ko Bakari Namara Fama y'an wele k'an ka kuma an bɛna ko mun kɛ tile 40 na. A tɛ k'a fɔ an bɛ kuma dɔn k'an bɛ se kuma la. An bɛ se ka kuma sisan donsobaw ka cikanw don. I b'a sɔrɔ an bɛ fili don kuma la ni fili donna kuma la u ka yafa an ma k'an to denni ye. i dansɔgɔ. Kuma la fili tɛ ban. N'a kɛra i kɔnɔ k'i b'a bɛɛ dɔn i t'a bɛɛ dɔn i tɛ foyi yɛrɛ dɔn parce que e ye ciden de ye. siga t'o la. donc k'o hakɛto ɲini k'u fɛ. i dansɔgɔ. Bakari Namara Fama an terikɛ n'an jɛɲɔgɔnkɛ ani an kanukɛ ani an ka gɔnifɔla ani an balimakɛ. Jimala den Madu Sangare ale ye diɲɛ to anw ye juin kalo tile 29 sufɛ vers 2h du matin. a kɛra ten. A kɛra Bamakokaw fɛ clinique la. Madu Sangare anw ni a jɛra san caman. siga t'o la. Madu Sangare kɛra kɔnɔ ye kɔnɔ mun ye jigiyabulon bɛ hakilina mun ta n'u b'a fɔ a ma festival donsoŋɔni. Madu Sangare kɛra kɔnɔ ye a y'a laɲɛnamaya san 8. San 9 o de kɛra 2024 nin kɔnɔ mars kalo kɔnɔna na mais Ala m'a to anw ni Madu ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sababu kɛ farigan ye. o kɛra ten. mais ka Madu dalen to farigan na. Madu ka duwawu tun bɛ anw ye. siga t'o la. Madu ka dɛmɛ ye anw sɔrɔ. siga t'o la. Madu ka hakilina ɲumanya ye anw sɔrɔ. N'o o Madu de fatura. Anw seko ye damayira ye mun ye anw kan k'o kɛ Maduko la. N'i ni mɔgɔ jɛra diɲɛ na. surtout jɛko ɲuman. N'aw farala aw ma fara foyi la fo Ala ka farali kɔ. Anw minnu bɛ Ala ye juru don anw de kan na sisan. Juru in ye jumɛn ye? An ka hakili to Madu Sangare kɔ la. Juru in ye jumɛn ye? An ka Madu Sangare hakili sigi a taalen k'a ka denbaya to. siga t'o la. O hukumu kɔnɔna de la. Mars kalo mina fɔ août kalo 8 le 8 août jeudi alamisa don. alamisa nata an kɔrɔ. O bɛ bɛn Madu ka tile 40 ma. Tile 40 hukumu kɔnɔna na. Fɛn min ye sɔgɔmada tile ye n'an bɔra misiri la dɔrɔn fajiri misiri la. Madu ka denbaya. Madu jɛɲɔgɔnw. U y'a kanu ka sarakati bɔ kɛ sokɔnɔna na. Ni selifana tile sera. Ni selifanaw selila u y'a kanu tugun ka kuranɛ kalanba kɛ Madu tɔgɔ la k'a kɛ silamɛ su bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la.
o saraka bɔ bɛ kɛ ni seli fana selila 14h Madu ka soda la. Ni Ala sɔnn'a ma. Okumu kelen kɔnɔ tugun. Don mun na an bɛ ka Madu ka tile 3 saraka bɔ kɛ. En plus, a kɛra mardi le 1er. Parce que Madu fatura le 29, le 30, le 31, le 1er mardi don an saraka bɔ kɛ tile 3 ni tile 7. A kɛra ten. Saraka bɔ bannen. Ngɔni fɔlaw. Madu ka denbaya. Madu teri siraw. Olu de y'a kanu surtout ngɔni fɔlaw. Olu de y'a kanu o don kelen. Ko tile 40 bɛ bɛn don ɲuman ma u y'a don fɔ. Ka don fɔlen ko olu yɛrɛ ngɔni fɔlaw. U bɛ fɛ ka na tasi bila kɛ Madu tɔgɔ la. Mais tasi bila in don. Fɛn o fɛn u b'a sɔrɔ kɛnɛ kan u bɛ fɛ k'a bonya n'a karama ta. Ka bɛɛ lajɛlen di Madu ka denbaya la. Kabako. O fɔlen sa. A y'a sɔrɔ anw caman bɛ kɛnɛ kan yen. An bɛɛ lajɛlen ko hakilina ɲuman don hakilina ɲuman don. Siga t'a la a kɛra ten. Mais an y'a ye sarakabɔ mana kɛ alamisa le 8. Alamisa don ye baarakɛ don ye Bamakokaw fɛ yan. A dugusajɛ o ye juma ye o fana ye baarakɛ don ye Bamakokaw fɛ yen. An ko n'an ye siɲɛna ɲɛnajɛ kɛ surtout n'i ko Madu Sangare tɔgɔ la. A jama bɛ gɔnifɔla bɛ caya. Siga t'o la. Jama fana bɛna caya. Siga t'o la. Bon Bamako ni yɔrɔ tɔw tɛ kelen kosɛbɛ ni baarakɛ don n'i y'a kɛ i na maa caman degun sigi ɲɔgɔnya la. Siga t'o la. An dun m'a dabɔ o kama. Donc famille mɔgɔw. Ani ka se ko labɛnbaw ma. Ani ka se ngɔnifɔlaw ma. Olu ko an k'a kɛ juma su. Ni surafana tɔ dunna. Bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Madu Sangare ka so kɛrɛfɛ Jikɔrɔni ballontan terrain-ba kan. An ka taa ka taa tasi bila kɛ an terikɛ n'an ka ngɔnifɔla a n'an karamɔgɔkɛ n'an ɲɛmɔgɔ. N'o ye Madu Sangare ye. Tabarikala. Ngɔnifɔlaw ko. K'u yɛrɛ kɛlen don k'a labɛn u natɔ. U b'u bolo bila u ka dufa la. K'a di k'ulu yɛrɛ ngɔnifɔlaw ka se kɛra nin ye k'a bila Madu ka denbaya la. Soma o soma mina ngɔnifɔlaw ngɔnifɔya mina jinɛtigi o jinɛtigi mina tɔn o tɔn mina. An bɛɛ lajɛlen fana y'a fɔ k'an ma an ŋaniya sigi k'an seko n'an damayira k'a don kelen fana. O de bolodara Bamako yan. Alhamdulilayi. K'a boloda Wasolo. Parce que n'i ko Madu Sangare dɔrɔn i ko Wasolo. Yanni ka Wasolo ma sɔrɔ i bɛ Buguni sɔrɔ dɛ. Siga t'o la. Ni Buguni radio so ye an wele o la. An b'a fɔ k'a ko dafara. E dansɔgɔ. Bon Mali bɛɛ lajɛlen de bɛ ka nin organiser. Mali bɛɛ parce que mun na. An ni Madu ye jɛ kɛ an mɛnna la. Anw ma tigɛ Madu la. Madu tun ye mɔgɔ ye maa mun don a nisɔn ka di. Siga t'o la. Madu tun bolola bilalen don. Siga t'o la. Madu kɛra a baarakɛ ɲɔgɔnw fɛ. O kɛra. Ni Madu tɛ yen. Anw fana kan k'o fɛ yira fana Madu ka denbaya la. Siga t'o la. Anw kan k'o yira fana Madu su la fana. Siga t'o la. O de labɛnnen don. Ni Ala ye jumadon jira n na kalo tile 9. Bamakokaw fɛ yan. Jikɔrɔni ka wele bila bɛɛ lajɛlen de ma. Namara bɛɛ k'i yɛrɛ dɔn nin ko in na k'a fɔ i ye nin ko labɛnbaa ye. Siga t'o la. Bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye k'a fɔ i ye nin ko kɛlɛ cɛfarin dɔ ye. Siga foyi t'o la. Bi ye Madu ye. Sini bɛ kɛ jɔni ye. Mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala kelen tɛ. Sini wɛrɛ bɛ kɛ jɔni ye. Ala dɔrɔn bɔn tɛ maa si t'o dɔn. O de la. Ni mɔgɔw banana an yɛrɛ ka sɔn an yɛrɛ la. Siga t'o la. Mɔgɔw banana o ye kuma n'a fɔ cogo de ye. Sinon Madu ma su sigi. Ka donsow la ɲɛnajɛ ka somaw la ɲɛnajɛ k'i ma jamakuluba de y'a la. O tuma o ma deli ka kɛ. Donc an b'a dɔn o jama. Ni dɔ ma fara ka fɛn tɛna bɔ a la. Siga t'o la. Ni Ala sɔnn'a ma. Namara faama nin de bolodalen don. Madu Sangare ko la. Ka mɔgɔw ka hakili jigin k'a fɔ ko kunsi tɛ. Kalakalala mɛri tɛ. Foyi wɛrɛ tɛ k'a jira k'a fɔ dɔrɔn an jɛɲɔgɔn tɛ Ala y'a minɛ an na.
amena wakati ni sigi ka an adina ala la ka fo ala e mun ga nyana me an du ma kashilelu parce que c'est à on en fana sego e do me mu en fana no fara nyonga ko di akademba ma dans ce cas maduma an bla la de mais jenoya ya an bla ala sikatola jenoya ya awajibi anka ka kila ka fo an fana to nyana amunu bia anga nye anga kila tu ka nyonga kumoke sikatola ni ala sonama ni na ke ma chama fana yi alhamdulillah depuis madu brena namara ka damine Bamako kana se Buguni ka se yanfo la ka se Jimala ama se ka jamako fo ka ban wallahi akira jamako dan ka kila ka sangabuda sigi tu jigorani akira ti ama se ka fo ka ban o beso la mu fe beko ko ni ko maru sangare ko karta demuni be fe ni maru make fola be ka sabana sika foitola ni ko konyo be fe ni maru make fola be ka sabana wallahi ni ko bani garan fe ni maru make fola be ka sabana sika tola wa ne mani ne kala ka ko juma ya ne jenyogondo ni jenyogondo todi ini mo jele malla don tele ne ni maru jela Côte d'Ivoire okera ay si chama de ke amta Côte d'Ivoire no fe sika foitola amta no fe todi de pa mo mobile ta no fe kata ka kla kana avion no ya ni kata tu ola ko ni ga yele dro sika tola ni maru fora nyogon ko sida e bi dimi ki sigi o dugu sa je o ba soro maru ni na ko wallahi allah ni ko kiri wala o be kuna wa pa ne klano o la ko anga temena anga moya yi sika tola o ko ni na yele o bi maru yele kala ni ko sika foitola wallahi maru be ni ko nunge ni nanya munye e be se ga miri nanya ko re so maru ya keni nanya kono jeliya ni disugun jeliya ni wallahi allah donc o maru de ta en bolo bleu wa ka wele da bema ante machi jalaki ala de yake sika foitola antina fo machi ko amugo bi bela amugo be bela mo ka dawro tikele namara ba soro maru banane ni bije ne sien chama ga bako jigoro ni iba soro ne fona ye sien chama ga mi maru sangare wele iba soro do fona dawra jelembo la o ti mali kona ere iba soro wati mu soro ka oni ala de bo nyebe sika tola donc ma si ki accusé ne fait wan tani ni mo si fait mo ka mo accusé parce que ni maru ku bla la nyona dro kalo kle fla kle saba abana pep donc o ti mo ka mo accusé ko kula wa ai anya ni bela jele fe ka dan na Côte d'Ivoire jamana Burkina Sénégal Guinée France maru ni bela jele nyene je sika foitola maru sira ni dozo woni ni fan bela sika foitola bela jele wolele ni wolele no todi ni sera ka avion ta na i bismillah le ya ni sera ka mobile ta na i bismillah le ni sera ka na ali sawala la moto la i bismillah le ya sika tola ni fona ma sera ni sike ibe jiga bro mo do ibe namara fama do ibe marani ture do ibe actuel media maiga do ibe maru jara kene karaba do ibe liberté solo do ibe arak mali chede bela jele no ibe sema iri chede bela jele no ibe ni seraka fofen tin ndoma akila ati besira la abisira soro abisi ati besira la muna maru doge ni be ka tele wallahi sika foitola ne de ayi maru sangare abun goni soka bampew abina jo animateur aw ma bela soro su na de abu dobo ka da aw animateur ma sika tola ne de ayi jelu aba fo aw ma bela soro bi de abu dobo ka duma ne bi se ka fo maru sangare kumbe aw de festival la yana ka se aba bolo na fo ta ka da ma ayi soro bolo ka abu bara mun na mo ta nye do sika tala wallahi ni festival bana fana aba ko ayi soro bolo ka parce que aya famu aya do am bara mun na
donsow ni somaw ni kanubagaw de bɛ k'a da an ma an ka se k'a kɛ. siga t'o la. olu yɛrɛ ngɔnifɔlaw jɔyɔrɔ ye mun ye. Madu ye nin dɔn ye est ce que Madu ka wari bɛ se ka kɛnɛ tigɛ kɔnɔ k'o ka da sira la wa. ayi o tɛ bi sira la cogo si. n'o binna sira la dɔrɔn Madu su jiginna nin na. siga foyi t'o la. n t'a ɲini Ala k'o kɛ fiyewu. amina yarabi. donc bɛɛ lajɛlen sans exception an ma mɔgɔ si bɔ mɔgɔ la. n'i ma se ka na. n bɛn'o f'i ye cogo di ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn. a bɛ y'a to Faransi. a ye darasi ba 20 ci ne yɛrɛ ka Orange Money na ko ne nin di aw ka nin fara Madu Sangare ka sarakati wari kan. n ye mɔgɔw ye mun ye Mara ni Ture wele. a ye nin fara Madu Sangare kan sura dɔrɔn anw min fɔli la Toba Seru Ala ka hinɛ na a denw ka da la a denw ka kɔɲɔfɔli la. wallahi an ye annonce fɔ. kamalen dɔ bɔra ka na ka jeli Bireni Jabate sama ka gɛrɛ a la. a ko a don tɛ ne sɔrɔ yan. mais darasi 200 filɛ nin. aw ye nin minɛ aw ka nin fara sarakati wari kan. kabako. Beni ko ko jeli tɛ se ka wari minɛ ka n'a bolo ko Ablaye ne fana y'o di e ma. e ka k'o lase don nin don in na parce que nin wari kungo ka bon kojugu. siga t'o la. hali jeli Beni. jeli Musa. olu bɛɛ lajɛlen n'u k'a kanu. ni fɛn dir'u ma a ka se nin don in na. mun yɛrɛ ye nisɔndiya wa. saraka bɔ don ani ntɛnɛn don kana banni kɛlen. n nana sɔrɔ Arakamani mɔgɔw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan. a kɛra ten. ko k'a di Madu ka denbaya la. a kɛra ten. n nana sɔrɔ jeliw y'u bolo fara ɲɔgɔn kan. ko k'a di Madu ka denbaya la. a kɛra ten. n nana sɔrɔ association y'u bolo fara ɲɔgɔn kan. ko k'a di Madu ka denbaya la. a kɛra ten. Namara o ye belebele ye dɛ. siga foyi t'o la. donc vraiment aw yɛrɛ minnu filɛ TikTok kan. aw minnu filɛ ni Facebook kan. a y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. ko nin ye tasibila fɔli ani hinɛ ka se an terikɛ su ma. siga t'o la. ko nin fana ye fɛn dɔ ye an k'an jɔyɔrɔ jira an terikɛ la. ale kiya bɛ anw de bi yan. siga t'o la. donc Namara n'akili la ni ɲininkali wɛrɛ b'i fɛ. sinon n mɛnna kuma la kojugu. siga t'o la karamɔgɔ Seku Umaru Tembeli. a yirala k'a fɔ an ɲɛ bɛ affiches la affiches minnu bɛ ka a yira an na k'a fɔ ko ngɔnifɔla dɔw sugantilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na. ko minnu bɛna taa nin fɔli kɛ ɲininkaliw bɛ ka k'an na a yɔrɔ kan kosɛbɛ n bɛ fɛ i k'i da don a yɔrɔ la i k'a walawala kosɛbɛ. non affiche dilannen ko tɛ dɛ. Mali ngɔnifɔla bɛɛ lajɛlen de b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ n y'a f'i ye a daminɛ. n ko bannikɛ don. an selen tile 3 saraka bɔ ma. n ko ngɔnifɔla minnu bɛ olu de y'a décision ta k'a bonya don Madu ka famille na. a kɛra ten. ne filɛ ne ma affiche dilan o. ne mana ni ngɔnifɔla ɲɔgɔn i b'a fɔ b'a n k'i b'a la hali ni nana da k'i jɔ miniti 5 k'a fɔ Ala ka hinɛ Madu Sangare su la i y'o fɔ ngɔni na n k'a ka ɲi. siga t'o la. an ma mɔgɔ si bɔ mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen de welelen don. ngɔnifɔla k'a fɔ i bɛ Bamako o t'a la i bɛ Buguni yan o t'a la i bɛ Sikaso o t'a la. n'i ye hakili sɔrɔ n na. bɛɛ welelen don Namara. anw yɛrɛ tɛ an ma mɔgɔ wele n ko ngɔnifɔlaw de ye mɔgɔ wele. siga t'o la. an ko précision di mɔgɔw ma dɛ an ma mɔgɔ wele dɛ. kuna sini an tun bɛ radio dɔ la radio Bamakan. jumadon. ngɔnifɔla dɔ y'an sɔrɔ émission na dɔrɔn k'an wele ko k'ale n ko e b'a la e t'a la anw tɛ ɲininka o la ngɔnifɔla t'i bolo wa k'a b'i bolo. n ko n'i sera yen nɔ i n'a dɔn k'i b'a la. i dan sɔgɔ. donc ka précision di mɔgɔw ma. anw ma maa choisi dɛ. u ye bonya ta ka na se anw ma de. anw bɛ ka organiser o sira de kan. sinon ngɔnifɔlaw yɛrɛ ni Madu ka denbaya a kɛra tile 3 saraka bɔ don Bayini Kalako tun bɛ yen. a kɛra Bayini Kalako. Sorobilen tun bɛ yen nɔ. n yɛrɛ tun bɛ yen fana. i yɛrɛ fana tun bɛ yen. awɔ. an y'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de welelen don maa si ma bɔ mɔgɔ la ne m'o fɔ sisan n ko Mali kɔnɔ Mali kɔ kan na n ko bɛɛ welelen don n ko an tɛ maa si jalaki. ko bɛ mɔgɔ sɔrɔ k'i to dawura mun na e ni Ala de b'o dɔn koyi. siga t'o la fiyewu. sinon Madu bɛ bɛn don min su Namara. ni hɔrɔnya tɛ. ani jɛɲɔgɔnya tɛ i kun t'anw ye wasolo. walahi. mun na.
Maduka kalande bamala dibi ale de kun sirakɔrɔ Solomani ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ la sirakɔrɔ ko na sufɛ 2 heures du matin de ci fɔra anw ye anw bolila ka taa clinique la ka tila ka boli ka bɔ yen ka taa morgue la a kɛra ten ka tila ka segin ka na Maduka famille na ka si an ɲɛna bɛɛ a kɛra ten wele ka bila k'a fɔ ko Jara bɛ taa kɛ Jimana an k'an da ɲɔgɔn ka tugu k'a taa su bila yen nɔ a don Arakumali tɔgɔ la ka Madame Ture fo o farala an kan radio baarakɛla la e Namara Fama farala an kan a kɛra ten Buguni radio so animateur wɛrɛ farala an kan n t'a tɔgɔ dɔn association tɔgɔ la Jigiya-Bulo Actuel Media an bɛɛ lajɛlen fana farala ɲɔgɔn kan ka taa Jimana a kɛra ten ngɔnifɔlaw fana y'u wasa don Seguma Tarawele na ka taa o y'a sɔrɔ ngɔnifɔla dɔw fana kɛlen don ka fanga sigi Maduka bonda la yen Jikɔrɔni ye kɔnɛ donc bɛɛ lajɛlen de b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ siga t'o la mɔgɔ bɛ a fɔ k'a b'i ɲininka ko nin a fɔ karisa i welelen don wa i b'a kɔnɔ fana wa i ye ko labɛnna dɔn e dansɔgɔ i b'a dɔn mɔgɔ bɛ jalaki ko mun na ayi an bɛn'o f'i ye parce que ne ye denmisɛnnin ye ni filila mɔgɔ b'a yafa ma e Buguni Namara Fama ne e y'i ka denkundi kɛ sa Buguni i m'a fɔ ne ɲɛna n'i y'a mɛn n b'a fɔ n tɛ taa parce que Buguni Namara ma fɛn fɔ n ye o ye mais n bɛ se ka taa dɛ mais n bɛ se k'o fɔ ka d'a kan parce que o ye hɛrɛ ye o ye nisɔndiya ye n'i y'a mɛn ko Buguni Namara Fama ka kɔɲɔ bɛ yen n'a ma bonya don ne kɛmɛli kɔrɔ n bɛ se k'a fɔ Buguni Namara Fama i tɛna ne ye dɛ ou bien n t'a f'i ye n tɛna taa mais Ala k'an n'a cɛ janya parce que a kɛbali tɛ saya n'a fɔra ko don mun na ko nin jɛɲɔgɔnkɛ tɛ yen Ala k'an n'a cɛ janya ka kulɔlɔ ba caman don an n'a cɛ amina ne tɛ ɲininkali k'o la koyi siga t'o la ne bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ o la fo ni darula dɔ ye ne bali ka taa o kɛbaga fɔlɔ ye donc o de yɔrɔ k'o yɔrɔ f'i ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ quoi e dansɔgɔ karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli an ye ci bila bɛɛ lajɛlen de ma an ye woro se dɔ ma mais bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ i welelen don i yɛrɛ ka fo Namara Fama i ye Buguni bɛɛ don ɲɔgɔn na ni woro ni fɛnw ye o kɛra ka Madu jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ n tɛna mɔgɔ ta mɔgɔ tɔgɔ la sinon Buguni kɛra Madu fɛ Madu kɛra Buguni fɛ siga t'o la Wasolo kɛra Madu fɛ siga t'o la Madu kɛra Wasolo fɛ wallahala Madu sigiyɔrɔ Jikɔrɔni o kɛra Madu fɛ Madu kɛra u fɛ siga t'o la Mali kɛra Madu fɛ anw yɛrɛ kɛra Madu fɛ siga t'o la Côte d'Ivoire kɛra Madu fɛ siga foyi t'o la laɲinɛ kɛra a fɛ donc n'i ko k'i bɛ mɔgɔ dɔ ta a tɔgɔ ma e bɛ k'i bɛ na kuma na oui siga t'o la kuma tɛmɛ siraw dɔrɔn de don ne tɛ mɔgɔ si ta a tɔgɔ ma siga t'o la ne bɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen hali n'i y'a fɔ ko Jimala dɔw wasa donna dɔw la ka taa o ye kuma n'a kɔrɔ ye parce que mun na Madu ye sigira mun na anw association ɲɛ na anw dɔw tun ma bila délégation ɲɛ ka taa jigi kun kan na siga t'o la Madu ye sigira mun kɛ animateur ye kun mun kɛ ni animateur dɔw tun ma ye a la a bɛ fɔ ko animateur si ma ye ngɔnifɔlaw fana ni dɔw tun ma ye a bɛ fɔ k'a si ma ye wallahi mais ni ngɔnifɔla kelen mun yera ou bien fila mun yera wallahi o kɔrɔ ye Mali ngɔnifɔla bɛɛ yera siga t'o la animateur mun yera o kɔrɔ ye k'a bɛɛ yera siga foyi t'o la somakɛ mun yera o kɔrɔ ye k'a bɛɛ yera siga foyi t'o la donsokɛ kelen mun yera o kɔrɔ ye k'a bɛɛ yera siga foyi t'o la donc bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ retrouver nin kɔnɔna na ka yafa ɲini bɛɛ fɛ e dansɔgɔ an bɛna fɔli de sigi i b'a sɔrɔ ngɔnifɔla dɔw bɛ yen u bɛ ngɔni sigi depuis 22 heures ou bien 21 heures ka si a ɲɛna pa ka ngɔni fɔ fo 4 heures 5 heures n'i nana k'o ka miniti 20 jouer ni hakili tɛ a ti diya a tigi ye dɛ siga t'o la mais an b'a fɔ ko ngɔnifɔlaw k'o kɛ hakilimayɔrɔ ye a ma fɔ fana ko n'i nana ko f'i fasa ka da diyagoya ayi an m'o fɔ mɔgɔ si ye ngɔnifɔla fana ma fɔ ko n'i nana ko f'i ka mɔgɔ fasa da dɛ n'a ka di ye ngɔni ta i ka miniti 5 kɛ ou bien miniti 10 kɛ i ka tasibila fɔli kɛ Madu su kunna i ka t'i sigi wallahi tu bara minnu k'a ban ko fɛn dɔ t'i bila i ka ngɔni kɔnɔ siga foyi t'o la surtout fɛn o fɛn bɛ bila ngɔni kɔnɔ e ta tɛ banbagatɔ kɔ de ta don i bɛ mun wɛrɛ k'o la tugun vraiment wa filɛlikɛla minnu fana bɛ na u k'u bolo bila u kunna ka na
Ok, donc namara me aketu ni be mɔgɔw fɛ. Karamɔgɔ Chamor Temeli yani ka bɔ baro kɔnɔ a ka di n ye k'i ka wele ka laban ani ka foli ka laban bila Buguni a n'a nɔgɔndugu donsow y'a ka diya farafinna bɛɛ lajɛlen ye. Namara Buguni bɛ fo. Anw yɛrɛ ni Madu ye janjo caman kɛ Buguni a n'a maraw la. O kɛra. Banni kɛlen Buguni ma to kɔrɔ. Buguni bɔra yɛrɛ de fo k'a f'u bɔra. Minnu ma se k'a sɔrɔ a don na. I b'a sɔrɔ a dugusajɛ olu nana, i b'a sɔrɔ tile 3 u nana, i b'a sɔrɔ u nana foli kɛ so. Siga t'o la a kɛra ten. N'i ma se ka nin si sɔrɔ. Le 8 i bɛ se k'o sɔrɔ. N'i ma se k'o sɔrɔ le 9 i b'o sɔrɔ. Siga t'o la. N'i ma nin si sɔrɔ fo ka taa ɲina san ba. Sanga fo ti ban. Siga t'o la. N'i ma nin si sɔrɔ n'i nan'i jɔ Madu ka so. Malo bɔrɛ kelen filɛ nin bɛɛ ba kelen filɛ Ala ka hinɛ se Madu ma. Wallahi nin bɛɛ ye sanga fo ye. Siga t'o la. Nin bɛɛ ye bonya ye. Siga t'o la. An bɛ dugawu de kɛ an yɛrɛ fana ye. Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. Amina ya Rabbi. Ala k'a to an ka mɔgɔ fanaw sɔrɔ mun fana bɛ ɲɔgɔnna k'an ye. Amina ya Rabbi ami. Ka précision di mɔgɔw ma. Madu Sangare. Ani sutura taara lahara. Siga t'o la. Ani bonya taara lahara. Siga foyi t'o la. Ani kuloni ka yɛlɛ taara lahara. Siga foyi t'o la. Anw wele ko laban Madu la ka ngɔni fɔ baara la. O kɛra Saka Bamba ka denkundi kɛnɛ kan. O kɛra ye. A don Saka Bamba. A ye den tɔgɔ da Sarayɔrɔ fanfɛ la n'o ye Bala min ye. Sɔgɔmada fɛ. Denkundi kɛnɛ kan 6 heures du matin ne ni Madu Sangare ye ɲɔgɔn ye. N y'a sɔrɔ pâtissière b'a tɛgɛ la. A ko Temeli farigan min na. Mais Saka Bamba. N tɛ se ka tugu n'i ma n'a ka denkundi na. A ye denkundi kɛ o cogo la sɔgɔma a ko n'a taara wula fɛ k'a bɛ sérum kɛ. A taara o la. Fɛn min kɛra sufɛla ye a tilala ka na a ye ngɔni fɔ a su. A kɛra ten. K'a sɛbɛn fɔ a su. A kɛra ten. Hakili la Mali kɔnɔ. Bamako kɔnɔ. Afrique kɔnɔ Madu ka fɔli laban kɛra o don su de. Siga t'o la. O kɔfɛ décembre actuellement média Mayiga ka ɲɛnajɛ tun bɛ yen. A ma se k'o sɔrɔ. Madu m'a sɔrɔ. Madu ye Bambara diri bila ka na. A kɛra ten. O kɔfɛ mois de mars. Ne tun b'a dɔn farigan min Madu la. Hɔrɔnya kama ani bonya ani jɛɲɔgɔnya kama. Ne ye Madu tɔgɔ kɛ festival donso ŋɔni na. A kɛra ten. Mɔgɔw bɛ ɲininka a fɔra an ye Madu mangɛnɛ. Aw tɔgɔ duman la n ko ni Ala sɔnn'a ma Madu bɛ kɛnɛya ka bɛn n'a ye. Madu bɛna ngɔni fɔ a don. A kɛra ten. Ala m'a latigɛ. Mars selen Madu ye ne wele lundi. Ko Temeli festival bɛ daminɛ jeudi a karamɔgɔ ani karamɔgɔ Madani. N bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ. Ne tɛna se k'a sɔrɔ nin na. Mais n bɛ n ka kalanden d'aw ma. Ale ka taa n jɔyɔrɔ fa. O kɛra Bambala diri ye. A kɛra ten. Ɲɛnajɛ su fana na. Bambala diri fana ye ngɔni fɔ a tilalen ngɔni na a y'a ɲɛsin Madu fɛ yen. A kɛra ten. Vers 4 heures du matin Madu ma sunɔgɔ dɛ a ye ngɔni bɛɛ lajɛ. Madu ye téléphone ta ka ne wele. Ko Ala ka anw sara. A fɔra tan. O dugusajɛ n'o kɛra samedi ye. An ye fɔli kɛ dimanche. 11 heures tile ne taara Madu fɛ yen. A kɛra ten. Ne ni Madu ye baro kɛ. An bɔra o cogo la fo ka taa se Madu ka du laban ma. Vraiment a ka gɛlɛn. N'i y'a ye an yɛrɛ bɛ to k'an da don kuma dɔw la a kɛ kun ye hinɛ ni ko makari min donna an ni ɲɔgɔn cɛ la. Vraiment an bɛ dugawu kɛ Madu ye. Amina ya Rabbi. An bɛ dugawu k'a ye. An bɛ dugawu k'a ye. Ala ka donsow ka dugawu k'a ye parce que don dɔ Madu ye donsow ka siɲɛna caman kɛ. Siga t'o la mɛnɛ o kɛra. Somɔgɔw ka dugawu k'a ye. Walahi. Bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'a ye. A ye dansɔgɔ. Ne yɛrɛ y'a mɛn ngɔnifɔlaw da. Ko jɔnni bɛ saba kɔ la don fo ɲuman dɔ b'a kelen kelen. Walahi. Ayiwa an ka a lajɛ. K'o welewelemada kɛ bɛɛ ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. K'an ka fara ɲɔgɔn kan. Le 8 le 9. Bamakokaw fɛ yen an kana ka dini hommage ba dɔ rendre an terikɛ ye. A ye dansɔgɔ. Ni Ala sɔnna ma n b'a dɔn cɛw bɛ bɔ musow bɛ bɔ. Siga t'o la Buguni tɛ to ko n'Ala sɔnna. Bɛɛ lajɛlen bɛ fara an kan an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Inshallah.
namara mi segi ka yafa ɲini donso den n'a ba fɛ e ni ko nin kuma ninnu tɛ k'a fɔ an bɛ se kuma la dɛ walahi an tɛ se kuma foyi la wallahi anw ye donso ŋɔni de kanu e dan sɔgɔ n'i ye fɛn kanu dɔrɔn i b'i fana i fili a la kuma dɔw bɛ yen i b'a fɔ a bɛ kɛ ka kɛ kuma porokoto ye siga foyi t'o la u ka ya a fa an ma o yɔrɔ la e dan sɔgɔ n'i dun ye donso ŋɔni kanu ŋɔni bɛ fɔ jɔnni kunna a bɛ fɔ donso de kunna o de fɔlɔfɔlɔ ta don an tɔw b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ siga foyi t'o la karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli donc k'a fɔ donso fana ye u ka yafa an ma tuguni e dan sɔgɔ somaw ka yafa an ma e dan sɔgɔ denmisɛnniya fili tɛ ban ko la siga t'o la jinɛtigiw ka yafa an ma e dan sɔgɔ an bolo b'an kɔ an fa n'an baw ye k'an bolo bila u ye e dan sɔgɔ e ni ko k'u dan sɔgɔ k'u ni ko ala ka alamisa jira an na ala ka juma jira an na amina yarabi an mɛnna kuma na namara arc-en-ciel k'a fo parce que radio baara ka gɛlɛn k'a fɔ radio ka nin heure di ni malo ko tɛ ni saya ko tɛ radio fana tɛ nin kɛ a tɛ kɛ anw tɛmɛna radio la heure kelen heure fila radio ye commercial de radio b'a yɛrɛ balo de siga t'o la mais k'a fɔ ko radio ka heure di i ka don ka kuma i b'a sɔrɔ o tigi ye jɔyɔrɔba dɔ ye jamana kɔnɔ o tigi fana a y'a jɔyɔrɔ kɛ radio ou bien soit radio a dɔn ko nin ye fatuli de nin ye banni de siga t'o la arc-en-ciel ɲɛmaaso k'a bɛɛ lajɛlen fo e dan sɔgɔ directeur tulo b'i la ala k'i n'u kan bɛn e dan sɔgɔ ala ka radio yiriwa amina namara i fana bɛ fo walahi i bɛ fo diyara n ye n'i segin a kan i jija halisa i k'i cɛsiri ala sɔnna a ma adamaden tɛ dafa dɛ e siga t'o la mais i ni ne ye voyage kɛ Côte d'Ivoire i ni ne ye voyage kɛ Burkina i ni ne ye voyage kɛ Mali dugu caman ba de la o kɛra i bɛ taa degun dɔw la ka n'a bɛɛ ni ala n'a kira cɛ hali dɔw tɛ passe d'i ma ka segin siga t'o la mais i ma découragé ayi i ko k'i bɛ baara mun na k'a ka di ye i b'a nafa sɔrɔ i ye nafa dɔw sɔrɔ a la i ye fɛn dɔw sɔrɔ a la mɔgɔ i ka famille bɛɛ i bɔnna bɛɛ i b'a sɔrɔ olu fana m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ ayi i ye fɛn dɔw sɔrɔ a la dɔw bɛ baara la olu m'o sɔrɔ a la siga t'o la mais dugu de b'i kan na sa i cɛsiri e dan sɔgɔ kana na taa diɲɛ jɔsi la ni gɛrɛsɛgɛ ye mun ye ala b'a d'i ma walahi ni ala sɔnna a ma ni mun y'a dɔn ye a banna ni mun m'a dɔn ye a banna e dan sɔgɔ i dan sɔgɔ ni ko merci e ni ko karamɔgɔ Cheikh Umaru Tembeli an bɛ foli di kanuba ni ladiyabaw ma radio arc-en-ciel lamɛnba jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen an b'i bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na donsow k'aw fo somaw k'aw fo nin fɔra mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la k'a fɔ k'a walawala k'a latigɛ k'a di bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni fɛn jumɛn ye ka kɛɲɛ ni Madu Sangare a kɛlen ka fatulu bɛna tile 40 sɔrɔ alamisa nata n'o bɛ bɛn uti kalo tile 8 ma tile 9 ni o ye alamisa dugusɛjɛ n'o bɛ bɛn juma ma bɛɛ lajɛlen welelen don o tile 9 su donso soma doma wayimba jinɛtigi muriden kalatigi hali ni maa min ye dosokɔni kanuba ye hali ni maa min tɛ nin si ye lajɛlikɛla gansan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ jikɔrɔni Madu Sangare balontan terrain ba min bɛ a ka denbaya kɛrɛfɛ ye an ka taa nin su kelen tasi bila wala ɲuman dɔn don ka ɲɛsin dankɔrɔba in ma konsi tɛ kalakalala kari tɛ wala ɲuman dɔn fɔli dɔrɔn de don an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma ka jira u la k'a fɔ nin bɛ dansiri bi jɛmukan na k'a kɛ to ɲinin kɛ ɲɛmayaso fɛ jɛkabara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba Kɔkɛncini Ayidara ka taa se Burama Kulubali Prince le Saoudien jigiya mina tun talen don k'a sigi association jigiya bolo ma olu kɔrɔ Fatumata Sidibe ne ba Fatim Sidibe ka bɔ Fransikaw fɛ Jawe Kulubali contre Jawe olu tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ka taa se Babugu Bakari ale ma an yɛrɛ ka juru fɔ kɔnɔ denmisɛnnin fitinin don ka taa se an kanubaba dɔ yɛrɛ fana bɛ Fransikaw fɛ Lamini Boli Tarawele a tun bɛ lakɔlɔsili bulon yɛrɛ fana kɔnɔ k'a fɔ aw ye aw ni ko aw dansɔgɔ aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma alamusa don Bamakɔkaw fɛ Madu Sangare ale ka denbaya la juma sufɛ ka dugu jɛ sibiri la ngɔnifɔla bɛɛ lajɛlen welelen don an ka jɛ ka taa ni tasi bilaba in kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ ani ta ani bɛnni Ala ka hinɛ Madu Sangare la ka yafa k'a ye Ala ka tiɲɛ suma a kɔrɔ ani silamɛ su kelen kelen bɛɛ lajɛlen aw ni ko aw dansɔgɔ i miiri diɲɛ lajɛ diɲɛ bɛ balo nɔrɔ dunuya man ɲɛ a tɛ labana kɔnɔni o kɔnɔni k'i fo k'i wale ɲuman dɔn barika Madu ko duman jumɛn kɛra dunuya kɔnɔ yan loma kɔnɔ lara kɔnɔni min fɔ la ngɛrɛ kɔnɔni o kɔnɔni min fɔ k'i wale ɲuman dɔn a kɔnɔni min Amadu Daba kɔnɔ bi fɔ la ka bɔ wajulu dunuya tuma na Alakira Mamadu bi lɛ dunuya man ye a tɛ labana
nunga